Masakina di lasi lagi mana? Lagi mengingatkan kita. Jangan tinggi lagi, maaf ya kakumani. Jangan lupa pari. Pari jangan dialihkan. Jangan lupa Terhati lagi jangan lupa Segala jangan dialihkan
janyona burugina iya minga famo he burugina ala dunya kelenga folo kando janyona burugina mimaro yala ka banala yini na ikofe ubina madela ya nuga do franjela sayakera masi yana tiki manja lazino bige jina tiki ngate sababu do Majan desrana berada ya menyamai se, ini sudah sering menyamai. Lasina, buli gaji na mungkin enggak, nggak sebenarnya doni enggak. Itu baru kecap nano, nebe kuma. Kurang kena dengan fana. Lasi dunia mana dunia kador. Lagi nggak boleh jadi. Jino mungkin, jino mungkin lah. Tasnya ini saya, tasnya ini suruh. Kabala kena belajar, malah dasri kena tinggi nete. Masih ada, bosan masih buari, masih jama, jama kan refleks itu ya korot, apa senang. Ada serangan ada kalau masih dikelihat ini penuh. Agak hampir lah jika jual barang. Lagi watera, apa buruknya? Mereka kelilah ni. Tidak dikasih, mampir kamu. Berangkat aja saudara para. Siapa suruh para? Nasi antar aja saudara ini tu. Nah, kalau drama ni forma jatuh sana. Tera bermula tera. Drama ni mereka ini. Lazim suruh lazim. Drama ni forma mereka. Buruk lagi ya tu.
kulo ka atra mani mobile bari ga naga se ki jalo wele jalo ni te sa na wa jalo ni mura ni ko ni ko so do fa ya naga se ki jalo wele funa ge ngwai dunia baru jadi suruh jadi lama jadi nunggu mana dulu kala lazim nunggu warafiana ini orang ini nggak sesuai kalau kawani kamu sama yang bawa sama orang tua, dah aku ini nggak serap lah. Itu baru serap dia lama. Jadi mana tua mereka? lazim naganga marfiye ni mani kana ni yirga ga gina na adonya banyana ni saru ga ga gina saraga ya na ga ga sara diyo akonya na ga ga travel no jino mai ni ga folawa jino mai tigi ya folawa jabala ga ma tigi yewa tambengin ga folawa Kando jadi lolo, nasi susu jalan, Yusuf sini barega, minta buruk, Salman dah buruk, Yusuf sini nak beri, apa nak beri? Ramanu pomba poti. Seguba kiki dado ja wani ni ma. Ni galonye santanga bori la nyaba ta so mata kini. Jina tigi ini su kamara. Moye pura nyo ma bakura solla no da sakati saraka bola amo kontrali pasula. Jina tigi min lole mo ko talala. Yen ga to ikatu bona. Pani peko ima ko tutu ni ma ko ibenyi lazim kamera ni su bole ngara ko fanya ni ngara ka kina ko fanya nai ngara ka mala fana ko fanya ba jina ni su bukan tegele ni ilu ni su na mu sewa ko ngara da lazima abisega sugobi na obe ndoni jena wadichi lazim nabi furanga ngawere la tourne sotane woroi sejoue pour dourouer adama ya wodo fly
mali juwe duro bayaro wolo fly digi nani wo kurukele fata se to ne woro eklema to we shegi no e musa ale kele bere ka jana tobe ngala rabi ya fe jasa toro me bata kurukele bata bosu kalelu ya jasa aklale ngola tiya blanc malon na fara ga million gele ni wa bisawati ko bita je ko juruta Muhammad lazim wajwa shagna sina jabarga oto yuzu sirbe erodi ne konoma wo pena wo million gele ni wa muhani Nagadu wafia Burkina tumena milionani Nagadu wafia Jamaganda namla chena fulai Tira tiri glasi tenjabiwa Sewa ni mama tabaka kie kabwa Abidjan kujina ti dasi tara Abidjan kai tapu nani nyona ke kukata nyada na kakaladuka kuni lasi fasada na mauli kan lasi jansa ke fitri wali ika jurufo dinati lasi ku lasi horoi lasi kita so kini ku lasi fefe fali taba ku che kile ku lasi kakala jansa du Apote si ɲɔgɔn kɛ caman bolo muso si bolo i muso kumali an ba se tugu a ko nafolo dili tɛ dɛ ani to diyaɲɛ ko ni mɔgɔ min danbe dɔn lasi i wele kɛnɛ nin ka yan k'i nalen k'i n'a kɛ labɛnle ma n'o tɛ jinɛ ko tɛ tugun k'a ye labɛn jansa ba fila ka alimentaire an ba ko kamarabana ni makabana kanta kama de kojugu sere kɛnɛ jima kama ni samiya ko su tɛ kola mɔgɔ ni lɔn ko tɛ bin janya bɛ wɔlɔ ka se k'a mɛn mais jɛgɛ ye ji bɛɛ lɔ fo naji n'i y'a bila i bolo wɛrɛ b'a yɛlɛma kamara namu Jelmusa Seguba k'ale tɛ feere kɛ jinɛ ko fɔ mais k'ale bɛ jinɛ ko kɛ ale t'a fɔ o tiɲɛ Seguba k'a bɛ daburunya fila fɔ jinɛ ko kan dɔɔnin Seguba kituko kita kalau lala mola de. Seguba ina kina boy ale feboro. Aku te wala dari. Ale le ni kali ni kan ka kesinya mo andisa. Kina duru foko. Ale bɛ jinɛ in fasa jansa sefa waata k'a bila ngɔni mara kɔnɔ yanni k'a to a ka kuma jinɛ ko k'a bɛ jinɛ juru la k'a sigi o ba tan filɛ ko k'o bila mara kɔnɔ. O laada sigilen Segu wa o kun de hali fɔlɔ barika kɛ don jinɛ ko rɔ jinɛ ko kɛ mɛ sila mɔgɔ tɛ la. K'a bɛ dugawu kɛ Sida mamuso min banni o ka saya la Ala ka hinɛ o la.
ko jina ko tiɲɛ adamadenw yɛrɛ différence b'u la ko différence bɛ hali adamadenw ne ye différence dɔ ye ko lase yɛrɛ ye différence dɔ ye o ye tiɲɛ minnu fana bɛ ko wɛrɛ kɛ minnu fana bɛ ko wɛrɛ kɛ ni bɛɛ da bɛnna ma ko bɔ ka bin ni bɛɛ da bɛnna ma ko bɔ ka bin diɲɛ sigira nin bɛ et puis que diɲɛ sigi bɔ ka bin nin bɛ yen mɔgɔw ye ko wɛrɛ de fara ko wɛrɛ de farala kan kalanden ma se kalanden ma se o b'a bɔ ka bin k'a sɔrɔ a ma bin o bɛ bɔ k'i bin k'a bɛ kuma k'a sɔrɔ a ma se binli ma o tiɲɛ ni kɔrɔdɔgɔya donna sinɔgɔ i bɛ lawuli goya dɛ o de y'a kuma caya o de n'a kuma caya segu wa mɔgɔ tɛ baga i yɛrɛ ma ka nin kɛ wanda ko mɔgɔ tɛ baga i yɛrɛ ma ten ka nin kɛ dɛ mais lɔnni fariyana cogo cogo lɔnni fariyana cogo cogo jinɛ de don jinɛ de don boli mana farinya jinɛ de don boli mana fariya a bɛ kɛ jinɛ ye o tiɲɛ morikɛ mana farinya ka don kaliwa la jinɛ de bɛ jigin k'a dɛmɛ morikɛ mana fariya k'i don ni kaliwa la jinɛ de bɛ jigin k'i dɛmɛ jinɛ bɛ ba la a bɛ kɛnɛma jinɛ bɛ ba la jinɛ bɛ kɛnɛma ala ye jinɛw don dogo la cogoya min na ala nɔ jinɛ ye don dogo dɔ cogo min jinɛjugu bɛ dugukolo in sanfɛ u bɛ se ka jinɛ bɔ kɛnɛ na n'a kɛra fɔli kɛnɛ bɛ dɔgɔya jinɛtigi bɛ dugukolo nin sanfɛ o bɛ se ka jinɛ labɔ kɛnɛ kan yan su nɔ mɛ n'a bɔra fɔlikɛ kɛnɛ bɛ dɔgɔya o tiɲɛ o de la jinɛ ka perewu an k'a kɛ kɛwale ye magoɲɛ ye kɛnɛ kan o de la jinɛ ko perewu an k'a yira kɛwale ni magoɲɛ rɔ kɛnɛ kan titiriw ni fanga bɛ ɲɔgɔn ye titiriw ni fama bɛ ɲɔgɔn ye jinɛtigi fila filɛ kɛnɛ kan yan jinɛtigi fila bɛ kɛnɛma yan muso fila kunkolo b'a dimi u ka jinɛ bɛna wuli k'u bin a bɛɛ kunkolo bɛ k'a dimi o ya jinɛ tun bɛna wuli san k'u bin n'o kɛra sewa bɛna dɔ fɔ ni o kɛra sewa bɛ dɔ fɔ n ye sara pare na dɔrɔn fama ko n k'a lajɔ wa n k'a bila de a ye sara baara n'a daramani fɔma k'a ka lajɔ wa a k'a bila jinɛ min bɛ ne na jinɛ min b'ale la jinɛtigiw de b'a dɔn jinɛtigiw de b'o dɔn hadamaden jinɛ bɛ bɛɛ la hadamaden jinɛ bɛ dɔ bɛɛ la i bɛ kuma da ni da de sɔgɔma sɔgɔma mais ale ni mayi bɛ kuma da ni da sɔgɔma sɔgɔma jinɛ wele tɛ ne ka bɔ jinɛ wele tɛ ale fɛ yen ne bɛ jinɛ jaabi jinɛ bɛ ne jaabi sur place ta kana t'a la ale bɛ jinɛ jaabi jinɛ b'ale jaabi sur place da kana t'a la perewu yira la o mais ka kafiri la sɔn perewu yiralen kɛ kafiri la sɔn jinɛ ko ma parce que jinɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ mais kafiri ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ mais jinɛ kuranna kɔnɔ mais kafiri ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ n'i y'o kɛ n'i y'o kɛ ne yɛrɛ bɛ kafiriya ale yɛrɛ bɛ kafiriya nin ne san 26 de bɛ suli seli ale san 26 de ni a bɛ sɔn a bɛ seli diɲɛ in danna diɲɛ in danni an kuntigi kanu na an kuntigi kanu na jinɛw y'o dɛmɛ u ka baara la jinɛw n'aw dɛmɛ u ka baara la mun b'a yira ko jinɛ tɛ alimami na moi ko jinɛ tɛ alimami na a kɛcogo ɲuman de don a kɛcogo ɲuman de don dɔ bɛ ne fana b'a lase jinɛ ɲɛnajɛ in jinɛ ɲɛnajɛ in bɛɛ ni diɲɛ ko ko bɛɛ ni diɲɛ ko seguba sewa jinɛ fɔli kɛ i ka jinɛ fɔli kɛ mun ka di ye min ka di ye i k'a fɔ jinɛ ko la n bɛ se ka fɛn dɔ kɛ su in na mɔgɔ wɛrɛ bi yan fana n fana bɛ se ka fɛn dɔ kɛ min ka di ye ko fɔ jinɛ ko la ale bɛ se ka fɛn dɔ kɛ su in nɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana sɔrɔ min bɛ dɔ kɛ jinɛ ye hɛrɛ caman se mɔgɔ caman ma mais a si tɛ sɔn k'i tilen sinon hali jelimusa jinɛw ye ko se jelimusa yɛrɛ ma jinɛ yɛrɛ jinɛ bɛɛ la ne yɛrɛ ne m'o ye o jɛmɛ de seere ye
Mama Zafia. Blonde Mama Zafaga. La sini la rajuna junya fiya kamara sa fiya jinawe. Sabu kama fanyao. Jino kaya kaya. Tu sama sama. Tu lain tu lain sama le. Ibla jina di kilasi ko akan tu. Joni dulu mau jual suara, nak jenis suara tu cira. Belum boleh dulu mau belum boleh su. Semua jenis suara tu bira. Mungkin tu belum dulu lah, mau merasa tu dah. Orang kaya sebenarnya dulu ni mau orang baca tu, mau merasa darah. Tunggu lama dulu, daulah darah. Nak kena bila daulah. Daulah, belajar tu so. Agak antara orang tunggu daulah darah. Lasi, muat terus cemana dah lasu. Kita jadi hidup belajar nak kuma. Mana boleh merasa. What up?
jalo no no sa mo ya mo do te te ra ba Segui jalo mo no mo sa do Todo mundo na TV. Kajolo majamu mana boga. Sebab kamu mana sabe. Kula kamu mana sabe boga. Ya buru mana sabe. Kena kerabat mana sabe. La vida boleh mana sabe. Ya buku jangan dulu masa tempo kira-kira boleh. Oh, karena dan doni info mati ni, betul ni kena kita mungkin. Kali be ya fatiri jemaah fe kate pemanang member. Kali ya Senegal ini kebab paket. Kasih kena ni gayambi. Sebab ku dodo. Jika nanti nyok nanti angana ina sabuku. Lasi akaja na sabuku ye EDP. Jina tiki feme mbea. Koka pefo. Yana musu. Lasi kai be jina tiki. Coba. Paka foli biye. Foko sobe. Ale ni lasi be dela. An fɛn bɛ yan groupe fɛn bɛ yan bɛɛ b'a kalama a kɛra cogo min Seba ka wuli yan ko ale sɔrɔ pakɛl bɛɛ sababu ko ka Ala fo ka barika da a nalen yan semaine kelen a ma to Bamakɔ yan a taara dumuni kɛ Segu a fɛ yen sababu jumɛn n'a kɛ n'a seli Bamakɔ yan Segu b'a kalama ale b'a kalama sini sɔgɔma 1,000,000 k'a ye lasi jansa o la ko k'o kɛ nasɔngɔ de Segu dansɔgɔni ko n'o bɔra yen Musa réseau radio so maaw 2,000 ko ne yɛrɛ Musa 2,000 dansɔgɔ ko barika Yɛlɛ Musa k'ale bɛ bɛɛ fo Segu b'a ko k'i fo Segu b'a ko k'a ye kɛnɛ kan bɛ jinɛtigi sankɔrɔta o ni foli kɛ kan ina Segu b'ale ɲininka wa ina Musa de ɲininka Segu b'a ko y'a fɛ ko ka jumɛn kɛ ko ka jinɛtigi sɔn wa k'e sɔn wa k'an jeli sɔn wala ko jinɛtigi sɔnnen kɔrɔ ale k'i k'an ni Segu b'a sɔn jɔn ka nin i ma kun de Elimsa jinɛ na min fɔ a ye cogo min o de fana bɛ fɔ seere min bɛ yan n'a lalen min na n'a se ka dɔ la kala rɔ o ye dosuma ye jinɛtigi ka nafolo a tiɲɛna
Jina ko tiɲɛna. Jina bana don. Laturu fila. Sekuba k'a b'a yiri f'i ye. Jawata mankan da ja an ɲɛna ko fanta yɛlɛ min kɛ. Nana kɛlɛ ko bamanan filimɛ tɔrɔ ma. Ko yiri fɔlɔ ye kolokolo de ani lɛnkɛ. K'a saraka. Lomara ani gariya. Ko dosuma bɛ se k'o tɔ la sanuya ka d'a kan diɲɛ yɛrɛ tɛ taa nin fila kɔ a tɛ laturu fɔlɔ la a t'a laban lɔ mais ko diɲɛ tɛ marché laturuden fila nin kɔ sisan b'a dɔn mɔgɔ kɛnɛ kan yan jinɛtigi muso don a fa kun ye laturu mansa de a bɛ laturu dɔn bɛɛ b'a dɔn fana a ɲɔgɔn laturutigi jinɛtigi tun tɛ kɛnɛ kan yan k'ale a tigi sigilen y'ale kɔfɛ fa kun ye laturulala di jinɛ kun b'a fɛ jinɛ banni nafolo banni jinɛ bana yɛrɛ b'a tigi la kan laturuden fila de b'a mako ɲa n'a y'i ma don dosuma la a b'a tɔ ɲafa ye Sekuba mɛ k'i bɛ fura nin ko kolokolo ani lɛnkɛ k'a bɛ jinɛ di mɔgɔ ma ko mɔgɔ ka jinɛ kana wuli a tɛ bi tugun n'i y'a tigi kɔ a yiri la ko jinɛ ka bin k'a bɛna bin k'a kɛ mɔgɔ jaabi k'a bɛ bin fo ka jinɛ ko ban a jaabili la a t'o dabila a b'o tigi mago dilan Sekuba ko ye jinɛ dilen di ma ka jinɛ di mɔgɔw ma nin bɛ se ka ko dɔ kɛ sisan aha a ci sisan k'i k'a kɔrɔbɔ kɛ i k'a ci sisan jinɛtigi dɔ bɛ wuli sisan ka na a yɛrɛ a kɔrɔbɔ voilà tɛmɛli to kɔrɔbɔ sa ni ma la ko la comme ma la ko la i tɛ wuli ko kɔrɔbɔ sa ne la Sekuba k'i y'a juru jansa 10,000 k'o bila bɛrɛ rɔ Énergie FM 2,000 alimentaire 2,000 Jelimusa 2,000 an jeli tɔw 1,000